Bi février kalo tile 14 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye fɔ mun ma ko Saint-Valentin. Saint-Valentin yɛrɛ o ye don jumɛn ye? Abubakar Sidiki Jakite ni bɛɛ ko ale ma ko Ben an ka ale lamɛn. Sisan Saint-Valentin kɔni a dabɔlen don mɔgɔ minnu diyaɲɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ teriya yɔrɔ kan u kanu min ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ donc u bɛ cadeau di ɲɔgɔn ma ka u ka amour fɛn mun ni ɲɔgɔn cɛ ko o seereya tigɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Abubakar Sidiki Jakite di Ben ale ka fɔla an bɛ don min na ko bi mun ye bɔlɔlɔ siraw ye Facebook ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu jɔyɔrɔ ka bon i ka dɔn kanu la bi kɛrɛnkɛrɛnnen la sifinnakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛna amour bɛɛ kɔni a bɛ kɛ réseaux sociaux in de kan o bɛ kɛ hali n'a ye ɲɔgɔn ka numéro ta o bɛ kuma WhatsApp ni Snap ni Insta ni fɛn ninnu de kan donc les réseaux sociaux rôle est-ce que bibi na amour yɛrɛ la ni réseaux sociaux bɔ a la a tɔ bɛ sɔn k'a dɛn vu que crédité mɔgɔ caman kun ka SMS ni fɛnw ta k'u b'u ka madamu n'u ka patron monsieur wele donc réseaux sociaux i bɛ forfait bi naani na ta i ka baby bɛ se ka 1 heure ou 30 minutes ninnu kɛ aw bɛ ka SMS kɛ ou bien aw bɛ appel vidéo ou bien appel audio ninnu kɛ donc réseaux sociaux ko in kɔni a ye amour ko in nɔgɔya. Nka bɔlɔlɔ sira n'a y'a sɔrɔ a bɛ kanu ni fɛn caman nɔgɔya maaw ni ɲɔgɔn cɛ Kajatu Keyita ka fɔla ale fana kɔlɔlɔw u ka bon kosɛbɛ an ka lamɛn. Réseau ko fana a ko dɔw bɛ na ni ɲumanya ye i n'a fɔ a ko dɔw fana bɛ se ka na ni kojuguya parce que dɔw filɛ nin ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn réseaux sociaux sanfɛ u b'a fɔ u bɛ vie kura créer u yɛrɛ la sɔrɔ vie t'u ta ye quoi i n'a fɔ dɔw bɛ nkalon tigɛ vie dɔ kan sɔrɔ o vie man ɲi i m'a ye o vie dɔw man ɲi bon n'a sɔrɔ an ye ɲɔgɔn dɔn kɛnɛkɛnɛ na an bɛ taa ɲɔgɔn ka so ɲini ka ɲɔgɔn dɔn ka fɛn bɛɛ ɲini ɲɔgɔn kan o ka fisa a ko la ni réseau fɛ kanu ye quoi parce que dɔw bɛ se ka muso dɔ bɛ se k'i bila cɛ profil kɔfɛ k'ale ye muso cɛ ye donc réseau ka o bɛɛ bɛ se ka kɛ réseau ka mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn arnaquer voilà. Halisa Kajatu Keyita ka fɔla Saint-Valentin don min don a man ka yira maa kelen na k'i b'a fɛ kanu don nka fɛ fana don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Kajatu Keyita. Cadeau bɛ di mɔgɔ ma bon i bɛ fana bɛ se an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ fana hali ni Saint-Valentin tɛ dɛmɛ bɛ o mais Saint-Valentin i kana yira mɔgɔ kelen na k'i b'a fɛ quoi a yira bɛɛ de la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen na mun kɔni ye cadeau caman ye ka bɔ fleuris ka taa bila montre chemise fo ka taa bila chocolaw a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la maa minnu n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu b'o di ɲɔgɔn ma k'u ka fɛ k'a yira ɲɔgɔn na. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.